Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ka fɛn fɛn sɔgɔlen no Yandi TV la aw ni ɲantuma aw bisimila an ka bamanankan kunnafoni sentelima ninnu kɔnɔna la. Mali jamana ye tasibila laban kɛ ka ɲɛsin Général d'armée Sadio Kamara ma ni ale tun ye an ka ministre d'État kɔrɔ an ka fintigilakaw ale ni kɛlɛcɛkɔrɔw ka ministre min ni ale taɲana avril kalo tile 25 binkaniwalew senfɛ san 2026 in na a ka suturali minnu labɛnna jamana fɛ o kɛra alamisa don na avril kalo tile 30 san 2026 place d'armes du jeune militaire la Kati a tun ɲɛmaa bɛ an ka furancɛla fanga ɲɛma Général d'armée Assimi Goïta bolo ka kɔn suturali ye veillée funèbre o labɛnna a ye n'o ye ka fara ɲɔgɔn kan ka duwawuden kɛ ani ka tasibila kɛ banbagatɔ ye o labɛnna k'o kɛ EMIA promotion 24nan mɔgɔw fɛ n'o o yɛrɛ ye banbagatɔ ka promotion ye suturali kɛnɛ kan tasibilaw ka taa fara o kan a ye ɲumanya minnu kɛ a ka ɲɛnamaya kɔnɔna la bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ o kɔ an ka furancɛla fanga ɲɛmaa tɔgɔ la ministre ɲɛmaa général de division Abdoulaye Maïga ale ye jamana ka tasibila ani u ka duwawudenw laseli kalan jama ye. Avril kalo tile 30 in na alamisa don san 2026 an ka furancɛla fanga ɲɛmaa général d'armée Assimi Goïta ale ye AES fara ɲɔgɔn kan kulu ka ciden kulu dɔw bisimila kuluba min tun ɲɛmaya bɛ Burkina Faso fintigilakaw ka ministre général de brigade Célestin Sempore bolo min tun nana Niger ale ni Burkina Faso tɔgɔ la sangafoli ani duwawuden kɛ an ka jamana ɲɛmaa ye ka sanga ni an ka ministre d'État général d'armée Sadio Kamara ale ka fatuli ye min kɛra avril kalo tile 25 tɛmɛlen o kɔfɛ tuguni a tilala ka Guinée jamanaw ka cidenkulu fana bisimila minnu fana tun nana sangafoli la. A ka ca ni taji citerne 830 ye o de sera an ka jagoko ka ɲɛnabɔyɔrɔ soba olu ka parking la ala ni u ka boloɲɔgɔnmaya sababu u ni polisiw ni ɲɔgɔn cɛ ni taji citerne ninnu dɛmɛra ka se an ka station kɔnɔna la walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na nɔgɔya la o kɔ u ye wele bila an ka opérateur économique ma bɛɛ lajɛlen ka siran bɔ a dusukun na u ka taa n'u ka baaraw taacogo ɲuman ye walasa taji kana kɔli jamana kɔnɔna la. Kucalakaw tasuma kasara dɔ ye olu ka suguba kɔnɔna sɔrɔ arabadon nɛgɛ kanɲɛ 20 wagati n'o kɛra sababu ye ka se ka cɛnniba don u kunna jateminɛ fɔlɔ minnu bɔra olu y'a yira k'a fɔ ko kioski 65 olu de jenina ni tasuma kasara in senfɛ min bɛ taa se fɔ sefa wari $200,000 ɲɔgɔn na bɔɲanko ma o kɔ ala ni jamana kɔnɔdenw ale ni sapeur-pompier mɔgɔw ka wulikajɔ sababuya la u sera ka tasuma in faga maa min ma to a la nka tasuma in wulikun o ma se ka dɔn fɔlɔ sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na walasa ka se ka o kun ɲini dɔn. Ani kunnafoni sentelima ninnu kuncɛ ni farikolo ɲɛnajɛ dɔ ye n'an kɔ ma ko beach handball n'o ale bololatɔranta ye min bɛ kɛ cɛncɛn sanfɛ o ɲɔgɔnnaba min bɛ kɛ farafinna jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye a championnat d'Afrique ye ale tako fɔlɔ kun kɛra avril kalo tile 24 ka taa bila a 27 la Lomé Togo faba kɔnɔna la o kɛnɛ kan an ka jamana ye jɔyɔrɔba sɔrɔ sabula o musomanw ali o cɛmanw Mali ye a senfa fo ka se ka jɔyɔrɔ 3nan sɔrɔ n'o o ye médaille de bronze ye. Ninnu tun ye an ka bi kunnafoni sentelimaw ye an sera ka min fara ɲɔgɔn kan ka lase aw ma nin wagati in na Yandi TV sanfɛ an b'a fɔ aw ye ko aw k'an bɛ waati wɛrɛ kunnafoni senteliman wɛrɛw kɛnɛ kan.